أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Elaji dabatungara naam bismillah yoni sedu iga bismillah iga bismillah ni pamana bismillah enga fatia maklewa bomagona laminina abulwala dugu ambe dugu ke jamana nyi amba ami jamana mi nyi jamana koropaye ami jamana mi ne ala adda ka ke mali ka nge mali de ami yoni sedu ambe dugu ke jamana famaw yi ami minnu bi wuli ka jɔni cɛsiri la ami ka don anw ni balawu cɛ skei nka balawu in ani a kɛbaw ala de y'olu da ala ya anw da skei nka ala ɲɛ b'u la dɛ jɔni jɔ ala min ye e da ala min ye ne da jabbar ala min ye diɲɛ da waidun min ye diɲɛ da mahamadu kanu kosɔn ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ala ɲɛ b'u la dɛ ala y'a kɛ ka da mun kan ɲininkali kun jumɛn de don yɔrɔ an y'a kɛ Allahu Ta'ala ba ala de b'a bɔ a bolo. Ha belebele. Yɔrɔ k'a dɔn sɔmi kɛra dugawu minnu kɛra. Wuli ka jɔ min mana kɛ jamana kɔnɔ bi. Ami. Yɔrɔ k'a dɔn walahi dugawu bara ka jaabi. Ami. Yɔrɔ k'a dɔn o kungokolo tɛ yen o yɔrɔ jan tɛ yen bi. Ami. Ko hadamaden tɛ taama min na furancɛ la. Allah jabbar. N y'a f'i ye k'a daminɛ Jabali. Ka taa gosi fo Moritani kungokolo kɔnɔ. Hadamaden nisɔn ka di hadamaden bi taama sagoya n'a dɔn na. Allah ala n'an ka sɔrɔ su sababu barika ala ka barika d'u la ami ya rabbi ala ka barika d'u la ami jamana ɲɛmaa minnu kɛlen bɛ ka jamana in da u bolo la ya rabbi ala ka yɛlɛ mɛnɛ ala k'u bɔ dibi kɔnɔ ami ala ka jamana don ya rabbi ala ka faama ninnu hinɛ don a la ami ala ka ninnu hinɛ don faamaw la ami an b'o ɲini Allahu Ta'ala fɛ ami gariso de k'a dɔn bi ye jumɛn ye lahɔrɔma don wallahi i n'a fɔ ne tɛ ayiwa kumaso kɔnɔ awɔ gariso de k'a dɔn ɲɛmaaw ko n kɛ lafiya ayiwa do a kun fila i sɛgɛnna fiɲɛ bɔ lafiya bɔ bɛ kɔmasuruku k'a ja o b'o ja dɛ o tuma an n'a lafiya bɔ kɛ inshallah san'o cɛ ne yɛrɛ bɛ n ka fatiha n b'a durusi i ka fatiha in a ma ɲɛ a bɛ taa a dun fana ko kasibo ba kɔnɔ ko y'a tigi kuranɛ kalan na ye nka i ma fɛn faamu a bɔra n kɔnɔ de أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين فاتحة الله لا شريك له آمين الله لا شريك له آمين لا إله إلا الله آمين محمد رسول الله آمين الله لا شريك له أي إكولو كلا سا اللهم صل على سيدنا إكولو كلا أمر قدنا وليو أولا وردنا سرلو سيسا تبعون أمنا كو أجل بكوزو منا كتا ورد نوفي جولا أسمي كسما no suraji akasuma jolbedu beki tege korka safe ay ngani yaw siri ngara mo bina fatiha special kalabi a'udhu billahi minash shaitanir rajim Allahu la sharika lahu amin amin ay ngani yaw siri amin la hawla wala quwwata illa billah amin alhamdulillah ya rabbil alamin jolbedu bala to ko bedi bɔn dabate an ka mali danbe sɛgɛ a yɛrɛ ma n'o fɔra a bɛ ne hakili jigin belebele in na ɛlɛ aji muhammed ba jara waliju de waliju dankɔrɔba dalen bɛ duwabugu k'a ka dugawu kɛ jamana in ye kosɛbɛ bɔn dabate ne bɛ n tɛgɛ don a don min fɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le pays jamana o don fasiriba n'o ye burama gindo ye nin y'a ka sɛbɛn ye burama ko a ko fɛn min ye mali kununko ni mali bi kelen tɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni fiɲɛ yɛlɛmana ni ɲɔfiyɛ muso ma yɛlɛma ɲɔŋɛɲɛ bi k'a ɲɛ la muso dɔ kunkolo bɛ n bolo muso min tubabu den don muso in jɛ ka jugu a lahara ka jugu dawolo samalen bɛ ɲɛda pɔsɔpɔsɔlen bɛ a jaasilen bɛ a to a de ye Florence Parly faransikaw ka minisiri don min n'a b'u ka l'armée ka ko kunna mali faamaw mali minisiriw minnu bɛ n'olu ye maliden ɲumanw ye minnu bɛ ni faso kanu b'u la u y'a jaabi
sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye faransi minisiri muso in ye min bi sɔrɔsiw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen fɔ a tun b'a kɔnɔ ko Mali bɛ kunun cogo min na a y'a dɔn k'a fɔ ko kow yɛlɛmana sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ faransi kɔni ma si ye Mali tɔnna yɛrɛsagokɛ dantɛmɛkokɛ jamana janfali sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye kabi Mali yɛrɛ kɔni ye lafiya sɔrɔ Modibo Keita kɔ donnen kaba Mali kɔni kɛra batɛmɛsira de ye faransi bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko janfa o janfa n'a y'an ka jamana sɔrɔ faransi de b'a bɛɛ lajɛlen ju la fo kana se anw ka rebelle kɛlɛ ma san 2012 ko n'o laban k'o kɛ jadisi kɛlɛ a bɛɛ lajɛlen ye faransi kelen ye don o don a bi donse ni taabolo de yɛlɛma n'o tɛ a kɛlɛkɛbaa ye maa kelen ye sɛbɛnnikɛla ko an sɔn min na sa an ye kodɔn fɛn min ye digi kɛra na o tuma fɛn min ye jamanadenw ye u ye wuli ka jɔ ani baara minnu kɛ n'o nana kɛ fanga yɛlɛma ye fanga dira sɔrɔsi denmisɛn minnu ma n'o ye colonel Asimi Goïta n'a jɛɲɔgɔnw ye olu ko fiyewu an bɛ fɛrɛ ka sa n'o tɛ Mali ti to faransi bolo bilen sɛbɛnnikɛla ko u y'o kuma min fɔ a n'u y'o hakilina min da o de kɛra sababu ye fɛn min ye faransi ye a n'a dɛmɛbaajugu u ka Asimi Goïta n'a tɔɲɔgɔnw tɛgɛlumani daminɛ n'u m'u lagosi k'u ma vote ma taw ye n'u b'u lagosi k'a fɔ coup d'état kɛlaw don walima marifatigiw don sɛbɛnnikɛla ko nin n'a ɲɔgɔn da kolo k'a la kuma baden de bɛ faransi da a n'a dɛmɛbaaw da u bɛ min fɔ Asimi Goïta ma sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye malidenw ye u y'u ka kuma ciw da i b'a fɔ gɔyɔ sabula maliden bɔra janvier kalo tile 14 fɛn min ye diɲɛ seleke 4 fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ k'a yira diɲɛma na k'a fɔ wa Asimi Goïta n'a ka cɛdenw olu minnu ye coup d'état kɛ an b'olu de fɛ an b'u fɛ dɛ an b'olu de fɛ sɛbɛnnikɛla ko an b'u fɛ o tuma faransi ka dantɛmɛwale f'u ka sira dan na sɛbɛnnikɛla ko faransi ma kuma in mɛn koyi ŋanama i b'a fɔ jɛgɛji bɔnnen bɛ jakuma tɔnna u ka jɛkulu jugu min bɛ yen n'u k'a ma force takuba faransi filɛ nin ye ka ci bila jamana wɛrɛ ma n'o ye Danemark jamana ye ka olu ka force spéciale cɛ 100 k'u doni avion na ka bɔ Danemark ka na jigin faransi ka base la Gao u ma Asimi ɲininka u ma colonel Sadio ɲininka u ma Choguel ɲininka cela peut marcher o bi ɲa wa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali a finitigi ko a danganiya dilen bɛ maa dɔw de ma minisiri ma yamaruya di premier ministre ma yamaruya di président kɛrɛfɛ tɛ o tuma aw ka finitigiw u bɛna ka na mun de kɛ a ko jaakoya ko b'u ka na force takuba la aw bɛna anw de dɛmɛ an ka jamana kɔnɔ an ko an mago t'aw la yala jaakoyama yɔrɔ ye mun ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye sɛnugu tilennen ye can kana ɲininkali kɛ kala b'a kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko faransi bi Mali jalaki ni min ye o de ye k'a fɔ ko Wagner b'an ka jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ye nkalon kumaw de ye sabula u taalen bɛ Danemarkkaw ka nin force spéciale min ta ka na cɛ 100 baɲango n'Ala ma ja kɛ o fana ye faransi ale kɛtɔ de ye ka wulikajɔ kɛ Rusi minnu nalen bɛ anw ka armée dɛmɛ ka olu kɔkari sɛbɛnnikɛla ko a ko in gɛlɛyalen bɛ faransi ministère des armées Florence Parly a ye kolo k'a la k'a caman fɔ u ka télésow la Mali fana ministre porte-parole du gouvernement lieutenant-colonel Ablaye Maïga ministre de l'administration territoriale de la décentralisation porte-parole du gouvernement a y'u jaabi a ye Florence Parly jaabi sɛbɛnnikɛla ko a ko Florence Parly ma ko a k'a janto a kumacogo la a k'a nɛn n'a da tacogo dɔn n'a bi Mali tɔgɔ bɔ a da a k'i tasɔn k'a k'i méfier sɛbɛnnikɛla ko i tasɔn kuma minnu bɛ yen n'i b'o fɔ i bɛ jalaki minnu bi Mali kan k'a fɔ ko Mali k'a fɔ Danemarkkaw tina a ka territoire kan k'o ye provocation ye k'o ye kɛlɛlaɲini ye yala an k'a kɛ ni kɛlɛlaɲini don aw de ye wuli ka jɔ kɛ fɛn min ye Mali ye k'aw da don Mali ko kuma na Mali ko kuma aw b'a fɔ aw sago ye min ye aw b'a fɔ Mali dun ye jamana ye min da y'a yɛrɛ ye o tuma o ɲɔgɔn na kɛlɛlaɲini bɛ wa jɔn ye a fɔlɔ kɛ sababu ko min ma non ingérence dans les affaires intérieures d'un état aw y'o kɛ sɛbɛnnikɛla ko colonel Ablaye Maïga ko Florence Parly ma e y'o min kɛ yala Mali b'a da don faransi kɔnɔko kuma na wa a ko o tɛ provocation o tɛ kɛlɛtigɛ ye wa kelen a ko kɛlɛtigɛ filanan min n'aw y'a kɛ fɛn min ye Mali ye waati min n'a ko frontière datugura a y'aw dogo ka faransi avion dɔ wuli ka bɔ Abidjan k'a transpondeur faga fɛn min ye a téléphone ye k'o datugu ka na Gao ka segin yala o tɛ kɛlɛlaɲini ye wa a filɛ dɛ o tɛ kɛlɛlaɲini ye yala nin ɲɔgɔn na kɛlɛlaɲini bɛ wa
sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye faransikaw ye aw y'a laɲini k'a fɔ kana fɛn min ye kɛlɛcɛ dɔw ye kan'o bila anw ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ anw ma jana ye o tɛ kɛlɛ laɲini ye wa o ye 3 ye a 4nan aw ye min kɛ n'o ye kɛlɛ laɲini ye dɔwɛrɛ tɛ bi bi in na aw kɛlen bɛ ka malidenw bɔ don ɲɔgɔn ma o de ka di aw ye ka dɔ kɛ transition nin ye ka dɔ kɛ transition jugu ye o tuma Mali bi tila kan 2 ye fɛn min y'aw ka laɲini o kan 2 ka karaw kɛ ɲɔgɔn na kɛlɛ ka wuli yala nin ye kɛlɛ laɲini Faransi bɛ ka nin tɛ kɛlɛ laɲini ye sɛbɛnnikɛla ko nin kɔrɔfɔ minnu bɔra colonel Ablaye Mayiga fɛ sɛbɛnnikɛla ko jamanadenw kɔni u dimisi wasara sabula an bɛ min ɲini colonel Asimi Goyita fɛ a n'a ka cɛdenw sira kisɛ kelen an ka na y'u la sabula jamanaden bɛɛ lajɛlen wulilen bɛ k'i jɔ an décidelen don sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Faransi y'a dɔyɔrɔ dɔlen bɛ ko in na sabula gɔngɔrɔ kɛru de bɛ datu nege bɔ basa la n'Ala ma ja kɛ Faransikaw yɛrɛ dɔɔni u bɛ n'u salo ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ sabu kunnafoni dɔw binna k'a fɔ fɛn min y'u ka force takuba in ye f'a bɛna da cɛ 700 dɔrɔn ma ko tɔw bɛ taa so sɛbɛnnikɛla ko cɛw 700 an t'o fɛ koyi Faransi sɔrɔdasi kelen a kana to Mali kan malidenw b'o de fɛ n'o kɛra o ka d'an ye dɛ u Mali kan dɔ kɛra sa kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le pays kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Soro ne bɛ tigɛ don a don l'indépendant Fatriba n'o ye Masire Diop ye bada Masire a ko min ye Danemarkaw ye Jean Soro a bilanta bila a kalama de ma de tigɛ a ko min ye Danemarkikaw ye Jean Soro min kɔni Mali ka bɔli laban min kɛra kɛrɛnkɛrɛnna min ye colonel Ablaye Idrissa Mayiga Mali ministre de l'administration territoriale Jean Soro a bɔra ni ka kuma Mali gouvernement tɔgɔ la a bɔra ni ka kuma malidenw tɔgɔ la Jean Soro k'a yira k'a fɔ fɛn mun bɛ ka kɛ anw ka jamana in kɔnɔ anw fɛla ko tɛ an jɛmakan tɛ Jean Soro mun na o bɛ kɛlɛkɛcɛw cɛ ka don Mali kɔnɔna la Mali ye jamana min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo Mali tɛ batɛmɛsira ye mun y'a kɛ Fatriba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye tigɛdi ɲɔgɔnma ye Jean Soro o dɔ bolo dara Mali gouvernement ale ni Danemarkaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la min ye 2009 ye o bɛ sa waati 2019 o bɛ sa waati mun na i bɛ ka tile Fatriba ko min ye Mali gouvernement ye Ibrahim Boubacar Keïta tile olu kɔni ye laɲini kɛ bolodi ɲɔgɔnmaya Mali ale ni Danemarka Jean Soro min y'u ka kɛlɛkɛcɛw ye k'u bɛ se ka na an dɛmɛ sabu an bɛ bamanciya kɛlɛ la o tuma an mago bɛ nansaraw ka dɛmɛ na min y'o baara ye k'a kɛra jɛlenya kɔnɔ Fatriba ko a ko o don in kama Mali ale ni Danemarka bolodi ɲɔgɔnmaya kɔfɛ Mali ni Norvège Mali ni Portugal Jean Soro ka taa bila Hongrie la nin bɛɛ lajɛlen ye tigɛnɔbila kɛ min ye Mali dɛmɛ ni sira ye i jɔ dɛ histoire jo la an ye Hongrie min kala guerre mondiale la o Hongrie de don Hongrie kelen don dɛ o kelen don ani Portugal kelen o Portugal kelen don tu as vu donc Mali de bɛ ka kɛ Hiroshima ni fɛnkɛ ye Nagasaki ye an sigilen a bɛ ka dabiri an da la 3e guerre mondiale u bɛ fɛ ka na créer an fɛ yan de ni an ɲɛ yɛlɛtɔla de n'an bɛ min kɛ nin waati la an tɛ sɔn n'an m'o kɛ tous les ingrédients ni y'a dabiritɔ an da la de fɛn bɛ fara ɲɔgɔn na ka 3e guerre mondiale wuli a bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn na Mali la o don dɛ an kana sɔn dɛ a fiyewu an tɛ sɔn a ko banna Jean Soro Masire Diop ko a ko min kɔni ye Danemarkaw ye olu de kɔni fɔlɔ ye sa suruku wo kɔnɔ sabu olu y'u ka kɛlɛkɛcɛw cɛ ka na Mali kɔnɔ mun na sabu k'u jigi sɛmɛnen bɛ u jigi sɛmɛyɔrɔ ka ɲi Mali gouvernement kɔrɔlen o ni olu ye tigɛnɔbila kɛ a ma se bilen olu ka ɲininkali kɛ tigɛnɔbila in bɛ tali kɛ ka Mali dɛmɛ min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaa minnu bɛ yen olu ko bi o tuma kunu baara minnu kɛra ani bi baara kelenw tɛ i bɛ ka sara o tiɲɛ don kunu tigɛnɔbila kɛra nka n'aw ma ɲɛ k'a bɛ na an ka jamana in kɔnɔ maa minnu bɛ bi a b'aw sara olu la u ka sɔn walima u kana sɔn o tuma olu t'a dɔn ko i bɛ ka sara u b'o kalama o tuma tugu don tugubanciya don tugu don Jean Soro parce que b'a ko a ko siga kɔni tɛ min na n'i ye sɛkili foroko kelen ka maa min kun suwa gabakurun ka janfa b'o la a ko min ye Danemarkaw k'u ja farinya ka na Mali kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ ko ye opération Barkhane n'o ko fɔra o bɛ Faransikaw ko fɔ min ye Emmanuel Macron ye Jean Soro ale kɔni ɲɛ bilenlen bɛ sunɔgɔ ko t'a la a dimilen bɛ don o don a bɛ ka dimi Mali kɔrɔ ka taa fɛ sabu a sago n'a dɔngɔ ye min ye Mali ko kalasi parce que b'a ko min ye opération Barkhane ye ka cɛden minnu bɛ Menaka min ye Danemarkaw ye k'u taara fara olu de kan ko ye Jean Soro min ye Mali lakanako ye a ko siga kɔni tɛ min na janfanjugu belebele kun labɛnnen bɛ Jean Soro min ye kɛlɛkɛcɛw ye k'u doni ka Mali fa min ye yɔrɔ dɔ ye k'o tigɛ n'o ye zone rouge ye o tuma o de janfa kun bolo dalen bɛ zone tampon Mali kɔnɔ yan abada jamais parce que b'a ko Jean Soro min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye u y'u sigi k'u miiri ka jateminɛ kɛ k'a yira k'a fɔ a baara ta min ye Mali lakanako ye a b'anw de bolo be an tɛ jɛn ni maa ka janfa ye an tɛ jɛn ni maa ka ɲɛdɔnna ye Danemarka minnu b'an ka jamana kɔnɔ a y'a ka minɛnw cɛ
ayaka minɛnw cɛ yɔrɔ tɛ kungo k'u ta cɛ nka a bilanta bila yɔrɔ tɛ hali bi a kalama ni ma da tigɛ min y'u ka kɛlɛ minisiri a ko malidenw ka laɲini kama malidenw ka kuma kama mali ɲɛmɔgɔw ka laɲini kama an kungo kan tɛ bɔ mali kɔnɔ wa an bɛ bɔ mali kɔnɔ an ka kosow n'an ka kasaw an b'a bɛɛ cɛ u y'a kɛlɛ daminɛ ka ban yɛrɛ a tɔ tora dɔrɔn k'u tilen ka taa pankuru jigi kɛnɛ kan ni ka t'u ka jamana kɔnɔ wa u kana tɛmɛ Bamako fɛ dɛ ayi u ka tɛ Gao ka taa Niger fɛ ka taa Burkina fɛ ka taa kana se Mali tɔw la dɛ an t'a fɛ fɛ Jɔnsodu Masire Job ko a ko min kɔni Danemarkaw ye min kɔni ye ni u n'a datariki la sabu Mali marabaw u fununa u dimina u y'a dɔn k'a fɔ Mali kununama ani Mali bilama kelenw tɛ min kɔni Danemark u k'u bɛ taa maa wɛrɛ minnu bɛ n'olu labɛnnen bɛ e k'olu nana an ka jamana kɔnɔ wa o tɛna bilen dɛ min ye taguba ye Jɔnsodu janfajugu mun b'a la barika ni janfajugu mun b'a la k'a ko bɛ ka ɲɛdɔn dɔɔni kunnafoni filanin an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Masire Job ale ka sɛbɛnni don Jabate n'angɛni ka doni maa caya cogo cogo k'a m'u fo o bila yɔrɔ bi sɔrɔ a la ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma indicateur du renouveau ani le soir de Bamako an b'a fila ci ɲɔgɔn na a ko fɛn min ye CEDEAO u ye gɛrɛndɛ min ta ni ka an ka jamana sɛgɛrɛ e ko a gɛrɛndɛ kelen kun dalen tɛ ka da Burkina kan wa Mali Guinée Burkina n'a y'i ja a fɔ jamana 3 kungo kelen sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi ni jamana 3 bɛɛ lajɛlen la présidentw dɛsɛra kolokoso co fɛn min ye maakuraw ye olu ye fanga ta ka jamanajɔ baaraw daminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko CEDEAO dun ye jɛjugu ye jɛjugu min don subaatɔ don ni ko ye maa kelen sɔrɔ a ka ja u bi sade n'o tɛ o kɛlɛ ti dabila sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don minɛ ko bi kɛlɛ min n'a wulilen bɛ k'a jɔ CEDEAO fɛ o de ye k'a fɔ Burkina fangadaraki min kɛra u bɛna kuma o kan sɛbɛnnikɛla ko nka o dɔrɔn tɛ fɛn min ye dɔgɔkun furancɛ in na fɛn min ye février kalo tile 5 ka taa bila tile 6 la sigi kelen bɛ ni ka CEDEAO jamanakuntigiw makɔnɔ sabula u b'a fɛ ka ɲɔgɔn ye in bɛna tali kɛ fɛn min na Mali kunkanko kuma sabula fɛn min ye Ibrahim Boubacar Keita ye o fatura mɛ kalo tile 24 bandaw fɛnɛ ale fɛnɛ ale ka fanga kɔni danzigira sabula ale kun kɛra Faransi jɔn ye sɛbɛnnikɛla ko la Guinée Conakry ka taa fara fɛn min ye Burkina Faso ka wulikajɔ minnu kɛra ye sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen de kɔni bɛna taa lajɛ CEDEAO jamanakuntigiw fɛ sabula u ka tɔn n'o ye Alpha Condé Roch Marc Christian Kabore ka fara bandaw kan nin bɛɛ lajɛlen sen bɔra ko la o tuma fɛn min ye CEDEAO ye kɛlɛ ma jigi dɛ sabula ni CEDEAO ma maa sɔrɔ maa min bɛ Faransi ka baara kɛ ani CEDEAO ka baara kɛ k'o sigi ni jamana 3 kunna u t'a dabila sɛbɛnnikɛla ko o tuma wulikajɔ de bɛna daminɛ sabula fɛn min ye ɲanginiw ani baara caman ye o bolo dalen bɛ CEDEAO fɛ nin dɔgɔkun in na nka min kɔni jɛlen bɛ o de ye k'a fɔ fɛn min ye Mali ta in o kɔni nada tariku la sabula jamana caman bɛ minnu ye wulikajɔ daminɛ CEDEAO yɛrɛ jamanaw kɔnɔ ni k'u ka ŋaniya jira kɛ soir de Bamako ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Dakarokaw ye olu labɛnnen bɛ bi bɛɛ fɛn min ye Dakaru ye wɔlɔfɔka kɔni a n'a zamɛ n'a cɛbujɛngi a bi yɛrɛ kɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ sabu Dakarikaw olu kɛlen bɛ ka dagaba wuli de daminɛ fɛn min ye u ka jamanakuntigi n'o ye Macky Sall nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin tɛ Mali kelen kungo ye farafinna jamana bɛɛ lajɛlen y'a faamuya k'a fɔ an bɛ don min na wulikajɔba de kan ka kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye farafinna bɛɛ lajɛlen ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye kunnasinigo ye kunnafoni minnu bɛ n'olu bɔra ka bi o de ye k'a fɔ fɛn min ye Mauritanienkaw yɛrɛ fɛnɛ fɛ yen olu ye ŋaniya jira kɛ jamana wɛrɛw bɛ minnu ye wulikajɔ kɛ ka ŋaniya jira fɛn min ye CEDEAO ye nin sommet min kɛ Akara janvier kalo tile 9 ni kibaruya jugu bɔra ka bi u fɛ kibaruya in kɔni ni CEDEAO tun b'a dɔn u bɛ kuma in kunu sabula jamana caman bɛ yen min yɛrɛ ye CEDEAO jamana ye o ye lagosi kɛ sɛbɛnnikɛla ko Mauritanie fɛnɛ ka bɔ ka Mali dɛmɛ kunun ko o ye tamasiyɛn belebeleba ye sabula dɔgɔkun furancɛ in na Mauritanie ka maa 7 kɔni o su nana ye Mauritanie ani Mali dancɛ la Mali territoire kan sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen ye janfaw de ye minnu labɛnnen bɛ ka Mali ni Mauritanie kɔ don ɲɔgɔn ma nka Ala bɛ jamana in fɛ sabula Mauritaniekaw ye ko in faamuya sɛgɛsɛgɛliw bi sen na a ko ɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min sɛbɛnnikɛla ko nka min jɛlen bɛ Burkina Faso fɛnɛ fanga yɛlɛma min kɛra ye o tɛ dɔwɛrɛ ye o kɔlɔlɔ ye
CEDEAO u ye ŋaniya juguya min da n'u ye baara jugu min kɛ Burkina bɛ u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ la u bɔra ka kare minɛ o wulila armée yɛrɛ ka wuli ka jɔ la fɛn min ye Europe ma Christian Kabore k'a tɛgɛ minɛ ŋami ka dɛgɛ k'a la ni ka taa n'a ye k'a senbɔ kow la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ CEDEAO bɛna sigi min kɛ fɛn min ye kalo ye février kalo tile 5 a n'a tile 6 u hakili ka to a la n'u taara sanction wɛrɛ ta wala ka taa ko wɛrɛ kɛ ko min bi gɛrɛndɛ sigi Mali kan wala ka gɛrɛndɛ sigi Burkina kan wala Laginɛ kan a laban farafinna tilebiyanfan in jamana kuntigi a bɛɛ lajɛlen b'u bolo ɲimi f'a kala kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le soir de Bamako ani indicateur du renouveau kɔnɔ moniteur Jɔnsoru Fasiriba n'o ye Sidiki Dambele Sidiki a ko ɲin tɛ maa min da o sɔrɔ kun tɛ gɛsɛko kɛlɛ la Fasiriba ko a ko min ye CNPM ye Jɔnsoru ko hali bi ka dagaba lamaga kɛlɛ ma jigin so fɔlɔ ayi Fasiriba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ kabini san 2020 a ko dankɔrɔba fila bɛ ɲɔgɔn na Mamadu Sinsi Kulubali Jɔnsoru ale ni Jaje Di Amadu Sankare Fasiriba ko nin cɛ fila disibaw don nafolotigiw don bannaw don wa setigiw don Fasiriba ko a ko n'i ye CNPM lajɛ Jɔnsoru Mali kɔnɔ jamana min ye jamana cakɛyɔrɔ belebeleba don min ye usine-tigiw ye ka taa bila jurabaw la maa minnu ye homme d'affaires baw ye ni kɛlɛ dajara min na Nayini Jabate n'o ma balima a ti fɔ ten dɛ ni kɛlɛ dajara min na jeliw b'o ma balima Nayini Jabate ni Abilaye Jabate u b'o ma balima Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali yɛrɛ de mago tɛ kɛlɛ la an k'o fɔ ni cɛ fila ye dɔ kɛra kɛlɛ la sa wa u tɛ bɛn kɛlɛ banbali o tuma u ka bɛn dɛ Jɔnsoru Fasiriba ko n'o ye Sidiki Dambele Sidiki y'a jira k'a fɔ min kɔni ye Mamadu Sinsi Kulubali Jɔnsoru ale bɛ kɛrɛfɛ mɛru la sabu n'i ye jateminɛ kɛ kabini san 2021 kɔnɔ min ye kiiritigɛlaw ye taa ni ka segin bɛ kɛ baaraw kan nin ta ɲana nin ta ma ɲa e ka taa e k'i den kɛrɛfɛ Jɔnsoru min ye Jaje Amadu Sankare ale de kɔni tun bɛ k'a yamaruya min ye CNPM o ɲɛmaaba ye Fasiriba ko Mamadu Sinsi Kulubali ale fana y'a jira k'a fɔ ale de ye président ye sabu min kɔni ye kalafili sa ko min kɔni kɛra Jaje Sankare fɛ o tuma ko ma kɛ sariya kɔnɔ Fasiriba ko min ye avocat ye olu kɔni wulila k'u disi da ɲɔgɔn na u b'a sama sama fan fɛ Cour suprême Cour d'appel Jɔnsoru min ye wulikajɔ belebeleba ye a ma ɲa min kɔ min Amadu Jaje Sankare ale n'a ka cɛdenw Jɔnsoru baara latigɛra olu bolo o sigi kɔnɔna la min ye Mamadu Sinsi Kulubali ye ale fana n'a ka cɛdenw ko o tuma k'u ma yafa o tuma k'u bɛ nin ko in sama fo fini bɔ fo nɛrɛbɔ min ye a ka avocat dɔ ye Jɔnsoru o kɔni ye i kankɔrɔta n'o ye Seku Umaru Bari ye a y'a jira k'a fɔ min kɔni ye nin ko in ye sa ko bɛn ka kɛ sabu n'i y'a lajɛ kiiritigɛlaw dɛsɛlen don ka u fara ka bɔ ɲɔgɔn na don dɔ la Jɔnsoru a bɛ ja Sankare la don dɔ la a bɛ ja Kulubali la o tuma ko jamana kelen tɛ dɛ Fasiriba ko Jɔnsoru min ye nin ko in ye maa minnu kɔni fana ye disibaw ye n'o ye usine-tigiw ye ka taa bila jurabaw la olu fana y'u sigi k'u miiri k'a jira k'a fɔ an ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na Mali jura Mali usine ko a bɛna dafiri o tuma maa fila kama o tuma an kɔni b'a ɲini aw fɛ a ka transition sigi o transition bɛ kɛ sababu ye ni ka kalo 10 bɔɲɔgɔnko kɛ Jɔnsoru min ye kalafili kura ye k'a labɛn ni cɛ fila la ni min garijɛgɛ fɔrina ko n'a kɛ ɲɛmaa kura ye Fasiriba ko min ye groupement professionnel membre du CNPM ye olu kɔni ye laɲini kɛ Jɔnsoru ko laɲini kɔni a bɛ sɔn ka sabati dɛ min kɔni ye Mamadu Jaje Sankare min kɔni Amadu Jaje Sankare ale ko k'ale de ye président ye Mamadu Sinsi Kulubali o ko ye président ye cakɛyɔrɔ kelen ɲɛmaa fila dɔ ta ye tiɲɛ dɔ ta ye nkalon ye walima fila bɛ ta ye nkalon ye wa walima fila bɛ ta ye tiɲɛ ye nin bɛ se ka kɛ cogo di Malikura kabini san 2020 n ko Malikura don IBK dɛsɛra ka nin kiiri tigɛ Malikura don Bandaw dɛsɛra ka kiiri tigɛ ayi Bandaw tɛ juge sa ko bɛ kiiritigɛlaw de bolo Bandaw da t'a la IBK da t'a la mais président t'a la mais président do non mais attention le patronat c'est un syndicat privé mais l'État ne peut pas décider on a ta o ta n'a y'a sɔrɔ bi pour apaiser la tension président bɛ se k'u wele a ye sabali président bɛ se k'a ka dakuruya bila a tɛ se ka décision ta n'o tɛ conseil malien des charrières la o bɛ yen transition ma sigi parce que c'est pour l'État voilà c'est aussi simple que ça o kɔni président bɛ se k'u wele a ye sabali o ma sigi o sigira donc c'est ça mais u kana tile gana État de tɛ se k'a da don a la c'est privé u k'a lajɛ se u kana tile gana Jɔnsoru n'u ka bɛnbaliya a bɛ ka min tiɲɛ Mali nafolo ko ka dan t'a la u ka bɛn a kɔlɔlɔ ka bon u k'u miiri jamana bɛ dabolo min kan u ka bɛn kɛlɛ banbali u ka bɛn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ moniteur kɔnɔ Sidiki Dambele ale ka sɛbɛnni don Jabate a ka feerefɛnw lakodɔn
nege kanye tan flasera Bamako ka fo diginew ka bonya masegi be awye cheka pip ka Jean-Dedou itigado Wale bate misitugu bi nywan bana nindrai. Ndega do kaboni sabanye ango mi ma le soir de Bamako. Patriba no ye Maimouna Doumbia ye batoma ninya kasabanye. Batoma ko ako fe minye sanda kokele atiba ako fe minye jatemene o kake. Sumelu bube maiga yala akalla halaya bechogo jumena. Fe minye wati ye kuleka kumbora sumelu bube maiga akad dokotoro ana masurna maufe tafo farkole ngoni nzebe koro sekenimbe banabala. Bana yin yɛrɛ kɔni a taara larawe dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ fɛn min ye farigan ye a kan ka taa jamana kɔ kan a bɛ se ka taa furakɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye kuma in kɔni y'a cɛruna fan caman fɛ maa caman ye kuma caman fɔ nka min kɔni jɛlen bɛ o de ye k'a fɔ fɛn min ye dɔgɔtɔrɔw ye olu ye sɛbɛn min dilan n'u k'a ma certificat médical o kɔnɔ kuma sɛbɛkɔrɔ jɛlen bɛ sabula u ye sɛgɛsɛgɛli camanba de kɛ premier ministre kɔrɔ la n'o ye Sumelu Bube Mayiga ye u y'a danganiya k'a fɔ fɛn min ye ŋana ban ye a ka wuli ka jɔ kan ka sabati min b'a to a ka taa jamana kɔ kan farikolo ka taa larawe o t'a bɔ malidenya na ni farigan kɔni banna a bɛ se ka na jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye dɔgɔkun 3 a tɛ tɛmɛ o kan Sumelu Bube Mayiga a yɛrɛ kanunama minnu bɛ n'o y'a ka parti maaw ye Asuma CFP a denmisɛnw ka fara fɛn min y'a kanubaw kan u kun ye wuli ka jɔ kɛ jamana yɛrɛ kiirisoba n'o ye cour suprême ye ka taa ŋaniya sira kɛ ale dala o tuma u ma dɔwɛrɛ ɲini u m'a fɔ Sumelu ka bila u m'a fɔ a ka nɔ bila kiiri ka bɔ a kɔ u bɛ min ɲini o de ye farikolo yɛrɛ bɛ se ka jagabɔ cogo min lafiya bɛ se ka na cogo min a ka taa furakɛ sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a mɛn i bɛ warikani maa na wala i bɛ jalaki bi maa kan o k'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ de ka kɛnɛ wala a tigi bɛ ni la wuli ka jɔ ani cɛsiri n'a ma sabati joona Sumelu Bube Mayiga a somaw ni dɔgɔtɔrɔw ka fɔ la a laban bɛna taa kɛ gasi ye sabula se bɛ k'a ni ma sɛbɛnnikɛla ko a ko Sumelu Bube Mayiga a ka ko in bi m'a bila sen na sabula fɛn min ye sanjan ye nin ko in wuli ka jɔ ani kiiri kɔni kuma caman bɔra la fo ka na se fɛn min ye cour suprême yɛrɛ waati laban in na o ka sɛbɛn d'a kan k'a fɔ a ka bila kaso la sɛbɛnnikɛla ko ka kɔn biɲɛ fɛn min ye ko in ye a kun taara kiiri la Mali kɔnɔ hali Faransi jamana kan Sumelu Bube Mayiga a welela kiiri tigilamaw fɛ k'a ɲininka o waati ni bolili kun ka da ye wala ko a b'i ɲɛma dogo wala ko a b'i sira a tun b'i dogo sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi ko danko ma o ye ko latiɲɛ ye n'o tɛ Sumelu Bube Mayiga cɛ ŋana min don jamana in kɔnɔ cɛ min don a ma deli ka sira kabi Musa Tarawele tile wuli ka jɔ minnu kɛra tiɲɛjɛla min n'a y'o fɔ Musa Tarawele ye a ye kaso camanba de kɛ Musa Tarawele tile la o tuma kaso tɛ ko kura y'a bolo Sumelu Bube Mayiga k'a fɔ a bi kasobonba la ko a tɔɔrɔlen bɛ dɔ wɛrɛ la ayi farikolo in de mangɛnɛ sabula maa min don banabaatɔ don o tuma wuli ka jɔ ani jija kan ka kɛ joona min bɛ se ka to fiɲɛbɔ da ka d'a ma a ka taa furakɛ sɛbɛnnikɛla ko Mali tɛ taa ko minnu kɛra n'olu jalaki bilen bɛ o kow bilalen bɛ u t'i yɛlɛma o tuma Sumelu Bube Mayiga n'a kɛnɛyana ka segin ka na waati o waati ni kiiri y'a bolo maana bɔ a nɔfɛ ko a lafiyara a bɛ segin ka na jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa n'i jo fa i jalaki bɛ bɔ a kɔnɔ o tuma fɛn min ye kiiri tigilamaw ye ale ni Sumelu Bube Mayiga a somaw n'a teriw u delilen don k'a kɛ fɛn min ye hinɛ kama Mali in ye hinɛ jamana de ye hali n'a y'a sɔrɔ Sumelu nɔ bɛ ko la nka ɲɛnamaya la bana ani saya bɛ ko bɛɛ ban ni maa kɔni banana ko se banna ye se banna ye o tuma ni se banna buna hadamaden hinɛ de kan ka jateminɛ min bɛ se k'a to n'a ye se sɔrɔ don min a bɛ se ka na sariya ɲɛkɔrɔ kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la triomphe du Mali ka se Makan Sidibe Jean-Dedou ne bɛ n tigɛ don Makan ko di Makan ko min ye baɲumankɛ baaraw ye o tɛ ban faso Mali kɔnɔ Fatumata Ɲane Batuli Jean-Dedou Batuli Ɲane i b'a dɔn de muso cɛ ɲumanba in ni Kayika in tɛ yan o don je la connais i yɛrɛ fɛnɛ c'est la dame de fer mais sira bɛ dɔn ngolo feere tɛ ban i kun na dɛ non n y'a ye télé de la ani Facebook kan n y'a ye ayiwa voilà n y'a ye a bɛ ka ɲuman kɛ maaw ye Kayi o y'a ka baara ye voilà Jean-Dedou Makan Sidibe ko elle a Bamako ici min bɛ yan kɔni an t'an wasa don o la ayi non e b'a dɔn wa ne t'a dɔn ne t'a dɔn bi bon an bɛ tila k'a ɲini k'a dɔn hali ne m'a ye télé la ne y'a ye an b'a ɲini k'a dɔn hali ne m'a ye télé la n ye Aigle ka maillot y'a kana a bɛ ka Mali Aigle supporter awɔ a ka haramu kɔni yɔrɔ y'a da ye hali ne m'a ye télé wa an b'a ye
Jazuru Fasiba ko Magan Sidibe ako minye Fatoumata Nyani Batuli ako siga konte mina Batuli Nyan min koni anga jamana kono muso gorobina munube muso munube ni buwe banyumake baroke o kuma kabe jate o muso baw fe ako ni ya laje ayaka jenatike bela jelenke nyumaya ye sabu ayo soro tiena u ka du kono tabarakala du kono dorete o de nyumaya ye o de ladamu ye o de kungoshi ye minje Batuli Nyan ale koni ya laje sa yon soro nama ya kafo asomo be o tasra nyuman ka ale koni tena sara flawara ke Fasiba ko akoni ye ko tabolo laje yon sedu awulla ka jonna folo mumba bolo ala ye min ka garsiga ye ako ale kelen koni tina dungo ye sabu jenatika te foyi ye iki yere deme iki mogoni fi nyogon deme min be deme konna min be degun konna la akasika bo toro kono ako ale ka akilna ale fana baw ka akilna ale be taw tasra jele ne fe ako ale ba don ka fo tasra kolonye min ye armadon ye ku to toro jugu kono desebe mamununa kalango akilna be mamununa yon sedu min ye entreprise ka kelon ko ka jenatique baro ke aya ka jenatique bara table bela jelim benima Fasiba ko minye Fatoumata Nyani Batuli aye demison fara nyon ka ma kemenani bonyanko chebula musobula ninga kalanta ku segre kalamunun do minyu ka jenatique baro ye kata na fasoro sirawla yon soro ni kelon kele ni formation bano bu segu ka jenatique baro ke tukomina ningu ka duta uye Fasiba ko ma min tay gala donye min tay ka jagoye min yera tay ka entreprise sigiliye yon sodo ayene akillen tani ga demison secret min yin nafulu mu ba ko yon sodo enveloppe abo boaku leti boka klebi abada na te desebato do son na te kongoto do bo kongola Fasiba ko yon sodo min ye kilabato ye ulu koni mangan duruto no fe fambala kono ulu ko min ye Batuli ale koni tay yera yirai min koni Batuli yon sodo kana tlan na kulu surai min koni Batuli uma chidon Fasiba ko Batuli be ka femu ga kaya soro chiendi la ni bangira ka maw soro femu na I bangi baw soro femu na kibete meno de pandande de kuma imbo ele ne banadu femba bulu wa ere dokelai Sebenigala ye aka kuma be mira awulla ka soro nafolo be so ayera ye nafolo doke ka nafolo soro ayera fene ko kamati balola mawbo toro kono ni be mawbo toro kono ka mawbo dikuna degun ba to be journaliste ka ko journaliste du meya sebe ma je veux son numéro Magan Sidibe Magan Sidibe tu connais Magan bon donc je veux le numéro de Batuli immédiatement Fasiba ko akoni ye jatemina ke min ye demiseni kemenani ye yon so di bay ka fo Batuli yere jira jakulu don sigi o kuma min ko ni ye akokoroma dombaw ye ulu ko ni ya yira ka fo abi ku nyaji chelimu ke o kuma sika ko tala ambi ko tabarakalla atoko manyini yoro jana ambi ko fo fini bo fo nere bo abana ambi ko awo mouvement ambi ko Fasiba ko yon soro minje Batuli na ye banyumake siraw sirata na ye politiki ta dorate demison da kono ambi ko imana do menemena wo kono ambi ko ne ba ko imana yala kulu sanfɛ ambi ko ne ba ko wato en kadide ambi ko boaje ba se ba ko ameje se ba ko journaliste Seydou ba ko karamo daba ba ko ay daba non s'il te plaît tu vas mêler daba à ça encore tu vas gâter nos choses ko ne ba doni daba ba ko avant be ke ngabwe na karami be karamo ko kanna ko ay abi karamo ko chidia me chisama karamo ko ki chitama blogué a tiga ngoy nye chitama blogué me karamo ko yere me ka karamo ko ladigi Jazadu Fasiba ko ako sika ko ntemina ka damne kay kana bla Bamako yon so do minye Fatoumata Nyani Batuli journaliste sedu kuma ko mabala dige non te mata nyombo amenyande do o ba modeli e ko nyangwa nyan abenge feza abenge Nyani Batuli ngo abeklenye kay kata pare amenya modelo aywa yansudu ako mabala dige note mata nyugombo ako sika kontemina be tabolo muka tabarakala ya nyumando minye faso kanundo minye aramadon bolila edugunjugu kono osirado yansudu kate sirajuguka kuna fani flani anyi mimbo triomphe du Mali kono e magasi be ale ka sebenido bana mate ne bindega do ni boni siranye ango mi mala révélation ko do wole ko da kenaka Amadou te dantogo ni nya ka sebenye Amadou de ta jogo ko anga ta bendela
ɲɛma kura nana a to a de ye Mari Keita sogo Simbo sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye Mari Keita BNDA yɛrɛ a baarakɛlaw n'o ye a ɲɛmayaso ye olu yɛrɛ de ye sigi kɛ sigi min u ka sigi tako 142 ye min n'a ɲɛmaya tun bɛ BNDA yɛrɛ a président ba bolo n'o ye Musa Alasani Jalo Barabara Musa Alasani Jalo sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kɛnɛ o kɛnɛ n'a ɲɛmaya dira Musa Alasani Jalo ma kɛnɛ wasara sabula bangi ko a kunungo Musa Alasani Jalo kaba bi don kuru kɔnɔ ka taa fɛn min ye juru don fulaw la ka ba tigɛ fɛn min ye wari ye ka n'a kani Musa Alasani Jalo ale kɔni kɛra maa ye maa min n'a ye bangi ko ta a duguma fɛn min ye dɔɔni ka yɛlɛ ka laban ka na kɛ bangi chef d'agence ye ka na jɔyɔrɔbaw kɛ fo ka BNDA ɲɛmaya d'a ma don min na a bɛ taa retraite la sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye BNDA ye a ɲɛmaaba minnu bɛ yen n'o ye Mali jamana ani AFD jɛkulu bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan Musa Alasani Jalo an y'i ta k'i kɛ bangi président ye fo ka na se ni Ala ka wele seri ma don min PCA a vie baara ɲuman ka di a filɛ dɛ non dans le milieu bancaire il y a jamais deux comme Musa Alasani Jalo je t'informe Mali kɔnɔ yan non je connais pas sɛbɛnnikɛla ko Musa Alasani Jalo maa hakili sigilen jamana kanu b'a la bangi ko a b'a ɲɛdɔn maa ladiri don maa kilennen don a ka kuma man diya wulikajɔ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ min bɛ jamanadenw nafa min bɛ bangi yɛrɛ tɔndenw nafa a b'o de kɛ sɛbɛnnikɛla ko lajɛba min kɛra fɛn min ye BNDA a tɔnden bɛɛ lajɛlen minnu ye a disibaw ye u sigira kuma o kuma n'o kan ka fɔ u y'a bɛɛ lajɛlen larawe ni k'a da kɛrɛfɛ a bɛɛ lajɛlen sabatira nka maa kura min n'o tara n'o bɛna kana bila bangi ɲɛmaya la n'o ye BNDA ye o kɛra Mari Keita ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Mari Keita a tali ka bila bangi ɲɛmaya la dɔwɛrɛ tɛ koyi taabolo kura ani kubilena kura minnu n'olu dalen bɛ bangi kɔnɔ maa min bɛ yen n'o bɛ se k'o ko kɛ ka ɲɛ k'a dagu o de ye Mari Keita ye sɛbɛnnikɛla ko Mari Keita danaya dara kan sabula fɛn min ye san 1992 a taara bangi baara la a kɛra kadiri ye sɛbɛnnikɛla ko k'a ta o wulikajɔ la fo ka n'a bila ɲɛmaya bi d'a ma don min na a kɛra maa kilennen ye a kɛra maa ladiri ye sɛbɛnnikɛla ko san 1995 fɛn min ye wulikajɔw ye olu nana daminɛ fɛn min ye bangi min bɛ n'o ye BNDA ye la banque verte a ye wulikajɔ ani baara caman k'o kɔnɔ kaba tɛ dɔwɛrɛ la a bɛ communiqué dɔrɔn de sɛbɛn wala fɛn min ye kunnafonidiw ye a b'o dɔrɔn de kɛ sɛbɛnnikɛla ko u nana kɛ directeur marketing ye ka bangi ko fɔ jamanadenw ye ka manani tɔnden kuraw ye ka nafolo yaara ka don bangi kɔnɔ a y'o wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ a nana laban tuguni jɔyɔrɔ caman nana d'a ma fɛn min ye jalaw ye a y'u da ɲɔgɔn kan ka da ɲɔgɔn kan fo ka na kɛ directeur réseau exploitation o de ye k'a fɔ bangi nafoloko a belebeleba 90% a bɛɛ ye kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a tali bi k'a kɛ BNDA ɲɛmaa ye a tɛ yɔrɔ kura la sabula ko min don a y'a ɲɛdɔn san 20 fo ka se san 30 ma i bɛ baara kelen min na i b'o ɲɛdɔn sɛbɛnnikɛla ko Mari Keita fɛn min kɔni ye bangi baarakɛlaw ye ani fɛn min ye bangi tɔndenw ye bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara nali la sabula cɛ min nalen filɛ nin ye irigɛri b'a la a bɛ baara ɲɛdɔn jamana kanu b'a la wa baarakɛlaw ko ka d'a ye o tuma min dora sa o de ye wulikajɔ ani cɛsiri minnu maa minnu bɛ n'a y'olu nɔnɔ bila olu dɛsɛra yɔrɔ min na a ka se yen Musa Alasani Jalo ale tun bɛ cogo min na Mari Keita wɛrɛ ka kɛ ten qu'il prenne l'exemple sur Musa Alasani Jalo baara banna n'o tɛ an tun bɛ na BNDA ma koyi kabi Musa Alasani taara an bamanan yen ma e ka bangi tagali ka ca kɛ Sɛnɛkɛlaw ka bangi tɛ yan an tɛ bangi dɔn ka taa banki kalan kɛ k'i tɛ bangi dɔn an tɛ bangi dɔn toi tu as un diplôme en banque je suis au courant o tuma kɔnti mun bɛ yen ne k'a dɔn ko a bɛ bangi dɔn don dɔ ye chèque lankolon dɔ di ne ma ne taara munumunu ne nana ne ko n ko cɛ n'u ko nin ka signature ma ɲi a ko k'e t'o kɔrɔ dɔn ni banki y'o y'a f'i ye ko karisa ka signature ma ɲi signature ka ɲi wari de tɛ yen sans provision wari tɛ yen ni ye chèque sans provision mɛn fɛn t'a kɔnɔ ala fɔra ko signature ma ɲi bari ko lankolon signature ka ɲi dɛ wari de t'a kɔnɔ wari t'a kɔnɔ dɛ terme de bɛ yen wa de ye nin fɔ ɲɛna terme ne ko cɛ ka signature ma ɲi dabiri dala dɔrɔn a ko ko signature n'a fili ye banque la ko signature ma ɲi ko kɔrɔ ko wari tɛ compte kɔnɔ n k'i danga nin fɔ ɲɛna kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ Amadu T Dansogo ale ka fasiri don kuma ka ɲi an tɛ tigɛ min o ka kɛ Jɔn Seydou n taara n nana dantigɛli wɛrɛ t'o la n bala tɔgɔ bɛ di
Bɔjɔba ne min tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma la sirɛni fasiriba n'o ye Basidi Sɛnbara ye nin y'a ka sɛbɛn ye Basidi ko n sɛbɛn bɛ ka foroko ma ni yiriw b'a dɔn wa b'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Sonatamu u ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye Américains olu ka sigarati dilan soba min bɛ n'a bɛ dinili dilan u k'o de ma British American Tobacco u ye wulikajɔ kɛ ni k'u tɛgɛ don ma Mali ka dinili o bila sugu la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin wulikajɔba min n'a kɛra minisiri min bɛ n'a yɛrɛ ka baaraw ɲɛsinnen bɛ usine ko ni jago ko ma Mahamudu Olu Muhammed ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ka fara fɛn min ye Sonatamu a ɲɛmaaw kan fɛn min ye nin baaraba in ye araba tarata don janvier kalo tile 25 u taara ka taa baara in koromokari sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye nin usine kura in ye ale de bɛna sigarati dilan Mali ka dineli a original min de tarafiri kelen ye ka don an ka jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Sonatamu ni British American Tobacco u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma fɛn min ye usine ye ni k'a sigi sen kan Mali kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni sigarati kɛlen b'u nɛgɛla ye u fana u nɛgɛ bɛ se ka da cogo min na sigarati ɲuman na sɛbɛnnikɛla ko fɛn min y'an ka jamana ye a bi sɔrɔba de sɔrɔ nin ko in na sabula walasa ka baara in kɛ CFA wari miliyari 10 o de donna a la sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sigarati ye tiɲɛ don fɛn min ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye olu t'a kanu a mini kanu nka sigarati kɔni maa caman bɛ yen minnu kɔni bɛ yen n'a kɛra olu taalan ye ni sigarati tɛ olu yɛrɛ tɛ kɛnɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye sigarati ye o tuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bi min a ɲuman fana ka sɔrɔ ka min o de bɛ na ni kɛnɛya sinsinni sɛbɛnnikɛla ko sigarati ɲuman min tɛ tarafiki ye min dilannen bɛ ka ɲɛ min labɛnnen bɛ fɛn min y'a min b'a ye i bɛ lafiya sɔrɔ cogo min na o de bɛna dilan Mali kɔnɔ u ko ma Mali ka dinili sɛbɛnnikɛla ko Sonatamu conseil d'administration ɲɛma Ablaye Yaya Saye ka taa fara Sonatamu ɲɛmaw kan ka ni minisiri ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ usine ba in dayɛlɛli kɛnɛ kan min n'a kɛra wasa da ye wa a bɛna kɛ sababu ye filamɛriw n'o ye forodi ye o min bi don ani sigarati min bi don sira jɛgɛnenw fɛ nin bɛɛ lajɛlen bi kunbɛn cogo min na fɛn min ye Mali a bɛna sɔrɔba de kɛ nin ko in na Sonatamu yɛrɛ a bɛna galabu kura d'a ma kunnafoni min ye an ye min bɔ la sirɛni kɔnɔ o ka bi wɔli la moniteur Johnson ne bɛ n tigɛ don ko kura Yusufu Ziyada ale ka sɛbɛnni don Yusufu ko a ko journée internationale des douanes Johnson an ka jamana in kɔnɔ o ɲɛnamara i n'a fɔ a bɛ ɲɛnama diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye sɔrɔ o kɛlɛkɛcɛw ye Johnson olu de bɛ karangedaw bɛɛ lajɛlen la jamana sɔrɔ jamana min kɔni ye a ɲɛnamali ye i b'a ye k'a fɔ olu jɔyɔrɔ ka bon a la kosɛbɛ parce que b'a ko ɲinan ta a bɛ bila minɛn kɛrɛnkɛrɛnni kɔnɔ sabu min ye an ka jamana a bɛ waati gɛlɛn kɔnɔ waati mun ni jamana taabolo tɛ kelen ye parce que b'a ko a ko min ye an ka minisiri n'o ye sɔrɔ ni nafolo minisiri ye i b'a ye k'a fɔ Alfuseni Sanu ale de kɔni ye nin baara in boloda a ko min ye Mali douaniers ka ɲɛmaya so Yadusuru wulikajɔ belebeleba kɛra gɛlɛya minnu bɛ yen ɲɛfɔliw ka kɛ janko embargo mun dalen bɛ Mali kan Yadusuru douaniers jɔyɔrɔ ye mun ye boloɲɛkura jumɛn kan ka kɛ hakilina kura ni dabali fɛɛrɛ jumɛn de kan ka boloda yaasa foroba wagande minnu bɛ ni douaniers ka nafolo bɛ sura kɔnɔ Yadusuru kana kɛ kɔlifɛn ye parce que b'a ko a ko Alfuseni Sanu ale kɔni nisɔndiyara nin ko in na a y'a kankɔrɔta a ye foli ta ni ka n ka nafolo kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn Konate n'a ka cɛbaw u bɛ baara min na jamana in kɔnɔ k'a bɛ dun ye koyi sabu min kɔni ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ parce que b'a ko Mali bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔnɔ lakanabaliya o ɲɔ ɲalen bɛ dɔnniw ka poste caman bɛ o wulilen bɛ ka bɔ a sigiyɔrɔ la Covid-19 o kɛn bɛ ka sɔrɔ o ɲɔngiri diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ embargo CEDEAO UEMOA o dan bɛ Mali kan a ko fiɲɛ kɔni tigɛlen bɛ Mali la bi o n'a ta o ta dɔnniw kɔni bɛ k'u débrouiller jɔn se don ni k'u jilaja min ye sɔrɔ fitinin minnu bɛ n'o kan ka don jamana kɔnɔ u bɛ k'o tɔ sama ni ko o tɔ ka a kɛcogo lakika ye jan ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka wasa cogo min na parce que b'a ko a ko dɔnniw jɔyɔrɔ jamana ɲɛnamali la o dogolen tɛ min ye nin waati kɛrɛnkɛrɛnnenw ye min ye dɔnniw fana ka ɲɛmaaba ale kɔni y'a jira k'a fɔ siga kɔni tɛ min na jɔn se don ko Mali bɛ tɔɔrɔ min na Mali gouvernement jigi dalen min bɛ olu kan k'olu na ko bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka gouvernement ɲɛji cɛ u kana se ka e tɔɔrɔ cogo min na parce que b'a ko minɛn minnu bɛ yen n'olu kan ka don jamana kɔnɔ Yɔrɔ Sudu hali n'a man ca kosɛbɛ o n'a ta o ta k'u bɛ tɔrɔmɔɲani sara o tɔrɔmɔɲani mun bɛna sara Yɔrɔ Sudu ko yɛlɛma kura ni hakilina kura de kan ka ta k'o sɛgɛrɛ fo ka taa fɔ sa ko embargo wulila ka bɔ jamana kan min ye dɔnniw ye jɔyɔrɔ mun b'u la ko malidenw k'u dɛmɛ min ye forodi o donni ko la jamana in kɔnɔ sabu maa minnu bɛ na ni fɛn lankolonw ye Yɔrɔ Sudu n'a tɛ tɛmɛ sira jɛlen fɛ o bɛ kɛ sababu ye dɔnniw ka sɔrɔ ni k'o nagasi Mali kɛnɛya k'o nagasi fɛn lankolon fɛn kuntan caman de bɛ yen minnu dati bannen bɛ minnu man ka don jamana kɔnɔna la o tuma ko dɔnniw de bɛ kɛ sababu ye n'u ka bolo daw kan
parce que ba ko a ko don joro joro ko ka don ye ko yi bela jelen di joro do jamana nyina mali la nga don ta krengrani ya la ku be tasmani bonache kuna fani filani anye mimbo monetaire kono Yusuf Z ale ka sabanindu wada bate ne bin tega do mi boni sabanye ango mi ma indépendant parce que ba no ye falen kulubali ne nya ka sabanye falen ko Bamako ana dabali bango Bamako na kabako fait minye kliga bleble fait Bamako ere chamanje bala assez 2000 la u ye cheka million bi sabanda ka bwabulu iko to di million bi saba ka ndaraki ka bwabulu kliga bleble Bamako Allah ni ngor ko gela bayna agla ko nunu bana sagoyi million bi saba yalla tabi soroble circulation na taki ko no bolo i Chidondo walma ere tadoni Chidedo Sabanigala ko ako kunungo midi bise wati mina fami ngonye ni wale ngonye ningera Bamako aseila eglise mimbe nobe école JGS kerefelana Sabanigala ko oluye kuna foni minzoro ni kamarake ani adogoni utara kata bangila fami nye million bisaba ani duru utara uta anga bangi dola opma wari ngoni ukoroke dobe mina fatura opma ale tara ka so min do so malaba opma utara wari ndeta wari nake korake indai sabula ubafe kata so laba Tony galago uye warta bangila fami ngoni kata ukaso ujole ukadala kubi jinga bo mobili kono chef la snaka na marfa jolati motola obi motola ay wardi ayo wardi warbe min bolo noy kamarake ale yi fasanya wartedi uyu jani marfa jukure nu kwala wo subhanallah o ngolo joli ye cheneli damene o bela chetoro lembe sagiga wartedi o staka marfa ke kiri kraw chewo akela je wow atisade uyachi subhanallah Sabani galago uye kise ci chela nga femi anarake ala faranga ye kise ci sura wurula sabani galago kise chile opma yangadi ni yeye femi ngoni ye saki ye sa uyo soro saki ta chau uyel na moto kofe sie utunna Sabani galago akoni ya taka alaje kise mi ngoni ngera che wurula ani marfa jukuru mi ngoni ye che sebe koro dashi autarani che labdani dogotoro koni ya jira ka fo femi ni marfa jukuru ye uye che adashi che ngolo ko foka ngolo pere subhanallah toli bi seri chugo ma bi serité sabani galako femi ngoni ye skeskeli on nana damne police nana 14e arrondissement police scientifique olu koni be skeskeli la ka ko njatemne femi ye kamaleni ye mi ngoni na dashira ka wori minala upme mobile mina police ya bela jele takana naye police so kuru kono angati be sena ame domine kobi sabani galako takobe mako ame domine kobi ma shifte ka ma shika sécurité asude ka temi yere ka beki jandi yere la akoni ndani jien foloyi même fie ni bita bangila mamunu klobankana ni sarake watu sera ibi jama de ka bangi faste abeti wartala de uti dorata wafla wasa wa wanani ko simu dobula ko sili kala do ku bisiki abada ko zondu voilà bazen dobula itise ku bisiki abada ko zondu voilà ube méfiez-vous ki laje ka mununu salo ke na fona na opération ka renseignement ka laje iba soro rebita ka tikito bangi ko mais abi ma wara wele 45 oui daki kolosi de walma do siglembe bangi dal uti foyi lay ka mo jatemine eni ne ko ndala o daki kolosi mami be do adun tola ka jatemine akotola ka jatemine ni mugu be mabulu afilimata tew atefili bangi da may aya kolosi da eni ne ko ni angote ta dore ta waduru wa woro ne ti ta dore ta wa nani waduru mungola silibe wala ni go kibe anna joko mina ibe ha ga soro de ito yere o bina ta do mina ito yere ito ye fio sabani gala ko akoni ndani ngo yinjinya folo ye akofe minye jamana donye beki yakilitu yere la ni sikana mai akofo afore minye URD député koro Mamadou Awa Jabi gasama sente mamrudo fa minye décembre kalo yere konana o bandi kelo ndetara mado tara ale attaquer assez konana opma fami manu ye kasoroka tugutugu digi ame domine kobi beki jandi yere la o de nyande ni ye maye mi me ki sui e farala ikle police zola igata fo ikle police zola wani police ni vagabond ya o buti ke tasisa fay mali police o bomene 14e na to ibi klaka kungame tabarkala
kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ NFA kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɔn Sode ko an tɛ bita bila yan bita an b'a bila yan k'an kɔ don ɲɔgɔn na fɛn min ye foli ni tanu ye an b'o ta ka lase kanubaw ma kibaruya dɔ bɛ yen Jabate bita an b'a bila yan ni Ala n'a kira jɛna n'a ye ni surafana tɔ duguna fɛn min kɛ ni jɛmukan kelen kan fɛn min ye Boubacar Mariko ye radio masigi kunkan an bɛ foli ni tanu d'u ma radio fɛn o fɛn kun sɔgɔlen b'an na an b'u bɛɛ lajɛlen fo Ahmed Jakite Jabate journaliste Tedu wa salam